ka to k'i yɛrɛ justifier a tɛ ban quoi. O ye tiɲɛ. Diɲɛ don o don ko kura de don. O ye tiɲɛ. Ne ye clip kɛ ni Alisamu ye. Bɛɛ ko ko ne cɛ ye Alisamu ye. Awɔ. Après ko ne yɛrɛ ye n ban cɛ la ka tugu Alisamu Alisamu ye ne minɛ cɛ la. Après ne ni Fakoli fana ye clip kɛ ko Fakoli fana ye ne minɛ Alisamu na. Donc yɛrɛ n'i ko k'i bɛ bɔ ka Alisamu ta justifier. Oui. Fakoli fana ta nana n bɛ bɔ k'o fana justifier. Sisan ni Koma fana bɛ ka film kɛ ko Koma fana muso ye n ye. Mais n si k'o la a tɛ ban. Vraiment. Tiɲɛ tɛ wa? O ye tiɲɛ. Donc i bɛ kow to ye Ala ma quoi ni min fɔ don nana o bɛ fɔ. O ye tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. I komi bi n'a ɲɔgɔnnaw. E ma ne ɲininka sa n ma tiɲɛ fɔ nin ye sa. Mais ka to ka bɔ k'i sigi ka téléphone ɲɛsin yɛrɛ ma mɔgɔw bɛ ka nin fɔ ma mɔgɔw bɛ ka nin f'i ma. A tɛ ban quoi i bɛ to de la finalement i bɛna tila k'i yɛrɛ coron tuguni quoi ou bien i bɛna i yɛrɛ nege bɔ parce que i bɛna kuma dɔ fɔ a bɛna i nege bɔ i kanubagaw la quoi. O fana ye tiɲɛ. I m'a ye o de kama ne tɛ bɔ ka kuma ne bɛ nin baara ninnu kɛ n bɛ n ka video kɛ réseau kan mais fɛn min ye kumaba ni fɛn ninnu ye ne t'a fɛ réseau kan a cɛ man ɲi a man ɲi. Ok mais i ma a yɔrɔ préciser i kɔni ko u y'a fɔ mais i ma bɔ ka kuma mais an bɛ fɛ k'a dɔn e mun de ye tɔnɔ Alisamu ni Fuseni Fakoli ninnu ye. O yɔrɔnin fana diyara n ye. Diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i kanubaga don depuis à l'âge de 12 ans 11 ans n ye alu kanu i y'a mɛn alu ka dɔnkili dɔ tun bɛ yen ko Sukabe Mali a y'o bɔ avant k'a ka Bamako weli gan bɔ Sukabe Mali ne ba y'o kasɛti san ne ye ka tila k'u ka radio fitinin san ne ni radioni de tun bɛ tile sigilen Alisamu ko depuis sɔgɔma han fo ne ka sunɔgɔ su fɛ dɔ wɛrɛ tɛ k'a la don o don ne ba bɛ pili san ka kɛ radioni na. Don min na ne ye alu ye ɲɛ la a kɛra ne ɲɛna i b'a fɔ ko n ye sanu de tɔmɔ tellement k'a diyara ye o y'a sɔrɔ Alisamu yɛrɛ de tun ka di ne ye o ye alu ta yɔrɔ ye bon Fakoli fa o ni ne ba o ye fa kelen ba kelen Fakoli ye n cousin direct yɛrɛ de i m'a ye donc ne bɛ se k'an yɛrɛ bila nin bɛɛ ɲɛfɔli la. Vraiment a ma nɔgɔn mais voilà komi a kunpanw tun bɛ maliyɛnw na depuis lawale o fana ye tiɲɛ mais bi komi i yɛrɛ bɔra sisan k'a préciser mɔgɔ caman ka kunpan na bɔ a la. N hakili la mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Ok mais tanti n bɛ fɛ k'a dɔn sini taara école la n'i donna classe min na. Bon n taara école la n ka BTD yɛrɛ bɛ n bolo mais tiɲɛ yɛrɛ la n tun tɛ fɛ ka secrétariat kɛ parce que a tun man di ne ye. I m'a ye i komi n cɛ ko fo n ka taa yɛrɛ kɛ n'o tɛ ne tun bɛ fɛ ka taa INA la ale ko fo ne ka taa secrétariat de kɛ bɛɛ n'i dakan don ni fɛn min bɛ jɔ ni bɔgɔ la i tɛ sa n'i m'a kɛ o tɛ tiɲɛ ye voilà ale ma sɔn ne ka taa INA la bon ne filɛ o sira de kan ne bɛ k'o baara de kɛ i m'a ye vraiment ko ye dakan ko ye n'o tɛ n ye secrétariat de kɛ n ka BTN ni BTD bɛɛ bɛ n bolo n ye stage yɛrɛ kɛ o yɔrɔw la mais tiɲɛ na n ma a baara ɲini yɛrɛ kɛ n kunkan ko ye parce que a baara man di n ye quoi min tun ka di n ye o tun ye nin de ye n kun ka kɛ dɔnkilidala ye ou bien n kun ka kɛ film tournela ye. Alhamdulillah kelen kɔni réalisé la. Ok komi an nana film ko yɛrɛ ta sira kan i ko mais i ma taa INA la. Mais kun jumɛn de nana n'a sababu ye pour que ka don film sira kan. Film sira kan diɲɛlatigɛ ye sababu de ye an tora alu ka clip kɛ de la alu ka cameraman dɔ tun bɛ yen ko Sam Production Samata an ye alu ka clip dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ ne de ko n ko Samata n ko walayi n ko an tora baro la n ko film tourner nege ba de bɛ ne la n ko ne bɛ fɛ ka film dɔ de tourner k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a talent bɛ n na ou bien ni a talent tɛ n na quoi o ko ko problème t'a la ko ale ni Koma bɛ baara kɛ ko Koma kan ka fɛn dɔ kɛ ko n'o sera k'a b'a fɔ n ye 2 mois après a ye n wele ko n ka na a ye Koma ka yɔrɔ indication di an taara an tun kan ka film min yɛrɛ kɛ an y'a fɛnw kɛ quoi u yɛrɛ ko non ko n bɛ se k'a rôle kɛ k'a ka ɲi na ko n'u bɛna a daminɛ k'u bɛ n wele an ye 2 ans après u ma ne wele film na don kelen ne sigilen Koma ye ne wele a bɛ n wele de ko sotigi muso a ye n wele ko sotigi muso ne ko Koma Jabate ne ko n ko patron n ko k'o bɛ cogo di an ye foli kɛ ko bon nin don i bɛ se k'an sɔrɔ n fɛ yen nin film bɛna daminɛ n mago b'i la ne nana o kɛra film daminɛ don yɛrɛ de
ne nana dɔrɔn a y'a fɔ bon i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan dɔrɔn a banna parce que a bɛ n kunna n kan ka kɛ film tournée la quoi a ka di ne ye donc a m'an sɛgɛn quoi donc i bilala rôle min na dɔrɔn i y'o jouer pratiquement vraiment donc film tournée yɛrɛ de tun ye ka rêve ye a tun ka di n ye ou bien dɔnkilida parce que n ye jeli ye mɔgɔw b'a fɔ ko Kuyate ko f'i ka kɛ dɔnkilidala ye bon depuis n fitinin n y'o bila n kunkolo la mais i b'a dɔn dɔnkilida Ala t'a dɔn di bɛɛ ma o ye tiɲɛ Ala t'a dɔn di bɛɛ ma n'Ala m'a kan dingɛ d'i ma i tɛ se k'a kɛ bon o de nana ni n ye n basé film in kan sisan mais e ni baarakɛɲɔgɔn i ni minnu bɛ ka film tourner sisan nɔ gɛlɛya jumɛn bɛ i n'u cɛla la i n'a fɔ Koma ou bien actrice ɲɔgɔn i ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bon problème foyi tɛ ne ni baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ jɛ kɔni kɔnɔna la hali ni ni nɛn bɛ kɛlɛ a kɛra cogo cogo don dɔ la a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni parce que ne ko foyi foyi tɛ ni mɔgɔ cɛ kɛlɛ ni datigɛdala ni foyi tɛ ani ɲɔgɔn cɛ mais don dɔ la aw ka kumaninw bɛ ta ɲɔgɔn sanfɛ a bɛ ban o yɔrɔ la n'o tɛ foyi tɛ ni mɔgɔ cɛ an ka patron yɛrɛ ye mɔgɔ ye a hakili b'a yɛrɛ la a hakili b'a ka acteurs la kosɛbɛ ok mais i donna film in na ka na se bi ma a ye nafa jumɛn lase ma a ye nafa ba lase ma a ye nafa ba yɛrɛ yɛrɛ de lase ma ne y'o de fɔ émission de la film in y'a sɔrɔ ne dɔɔnin don awɔ film in y'a sɔrɔ Ala barika la dɔɔniya dɔɔni bɛ n na parce que n ye clip kɛ mɔgɔ minnu fɛ u tɛ mɔgɔ dɔɔni ye mɔgɔ dogolenw ye i ma ye donc o kɔnɔna na n yɛrɛ dɔnna kosɛbɛ mais film in yɛrɛ ye belebele de fara a kan parce que i bɛ clip kɛ mɔgɔ caman b'i ye o la mais u t'i ka talent dɔn mais clip la quoi i bɛ clip kɛ mɔgɔ caman t'i ka talent dɔn clip senfɛ mais n'i bɛ ka film tourner sisan mɔgɔw b'i ka talent dɔn voilà o de kama n ko n dɔnna kosɛbɛ film in na film hali ne delila ka bana ne taara dɔgɔtɔrɔso la musokɔrɔba nana docteur dɔ de tun don yen nɔ an ka quartier la u ye n bonya trop kabini ne donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a cɛ fara denmisɛnnin kan mɔgɔ si ma sigi musokɔrɔba taara boisson casier kelen de san ka na di ne ma ko tellement que ne ka di olu ye ko ne b'olu layɛlɛ o bɛɛ t'a nafa dɔ ya vraiment o bɛɛ y'a nafa dɔ parce que i bɛ taa yɔrɔ la i bɛ bonya i dɔnnen don i bɛ bonya sɔrɔ i bɛ karama sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la quoi i ma ye i bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na komi i bɛ degun dɔɔni sɔrɔ parce que i komi ne bɛ ka rôle min jouer vraiment a ma nɔgɔn bɛɛ t'a faamuya voilà mais i bɛ se k'i da don o rôle dɔ la ka o ɲɛfɔ an ɲɛna kun jumɛn y'a to i sɔnna o rôle jouer ma ne dun karamɔgɔw yɛrɛ ka fɔ la minnu bɛ film kɔnɔ a mɛnna ko n'i bɛ fɛn fɛn kɛ ni ɲɛmɔgɔw y'i bila min na k'a kɛ ten ne nana sɔrɔ Koma y'a ka film sɛbɛn a y'a désigné min kan ka rôle min kɛ yɔrɔ ne tɛ se k'a fɔ n ko Koma bon ne tɛ nin rôle jouer ne bɛ nin de jouer ne ta tɛ film ye ne taara ne ka n ka baara de kɛ a y'a dɔn ko a talent dɔɔni bɛ n na a ye n bila la Ala yɛrɛ y'a kɛ a ye réussir an bolo n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn film de don mɔgɔ si jogo t'i ta ye i m'a ye mais dɔw bɛ n nɛni dɔw bɛ kuma caman fɔ n ma mais sisan alhamdulillah caman y'a faamuya dɔɔni yɛrɛ de caman y'a faamuya i ka faniw caman y'a faamuya awɔ fani caman bɛ n yɛrɛ bolo alhamdulillah caman y'a faamuya n'o tɛ an delila ka épisode dɔ yɛrɛ kɛ dɔw ko k'ale kasira ka bɔ télé kɔrɔ tellement que ne ka d'ale ye ne y'a rôle jouer ale ka du kɔnɔna na bɛɛ bɛ k'a fɔ a ma an y'a f'i ye ko Pɛna bɛ tan a don ale kasira ale bɔra télé kɔrɔ a ye n wele k'a fɔ n ɲɛna n ko film de don n'o tɛ hali n'i ye Pɛna i b'a dɔn Pɛna tɛ mɔgɔ jugu ye o ye tiɲɛ i m'a ye bɛɛ n'i ka baara de don o ye tiɲɛ voilà ok o faamuyara mais tanti conseil jumɛn b'e bolo k'a fɔ minnu bɛ fɛ ka taa film kɛ i n'a fɔ e bɛ film na bi mais a ka di dɔw ye ka taa kɛ mais togoya t'u bolo a jigiya t'u ye a se hali a moyen yɛrɛ t'u ye mais conseil jumɛn bɛ e bolo k'a d'olu ma o conseil ye min ye ne yɛrɛ n ta fɔ cogo ne ta kɛra chance ko ye i m'a ye
an bɛ Ala deli Ala k'o chance nɔgɔya ne ni n ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen parce que n'i m'a kalan kɛ a ma nɔgɔn dɔɔni i m'a ye mais minnu b'a a fɛnɛ ɲɛma i b'i gɛrɛ u la mais n bɛ hakɛto ɲini nin kuma ni yɔrɔ la musomanin caman bɛ yen u ka yafa n ma dɛ kuma n'a cogoya de don kuma ma nɔgɔn n'i ma don jɛman gasi la i bɛ don finman gasi la mais diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn i b'i yɛrɛ respecter a kɔnɔ parce que caman bɛ don u bɛ don ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan ou bien u bɛ don ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka sababuni dɔ kɛ k'u ladon film kɔnɔ u b'u yɛrɛ don olu ma pour que u bɛ se ka don film kɔnɔ bonya foyi t'a kɔnɔ respect foyi de t'a kɔnɔna na u k'i ka taala ye ou bien u k'i ye i ka diyaw ye k'i ta ou bien i ka taa ɲɛf'u ye n'u y'i tester k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a oral ka ɲi la n'i bɛ se k'u ka oral kɛ u b'i ta mais fɛn min ye e ka ti i yɛrɛ d'u ma an yɛrɛ b'a ka caman ye ne m'a fɔ an ka baarayɔrɔ la dɛ mais n b'a ka caman ye n b'a mɛn parce que hali domaine kɔnɔ hali film clipw ta sira fɛ musomanin camanba de bɛ don nin sira lankolon ninnu fɛ a cɛ man ɲi fo muso ka a danbe to a yɛrɛ la voilà tanti Maba i ka o kuma yɔrɔ ma mais est-ce que defo fɛnɛ tɛ an falakaw la yɔrɔ nin na dɔɔni bogotigini ni bogotigini fara muso kan i mana taa k'i bɛ taa baara ɲini na cɛw fana hali n'a man di muso dɔw ye ka manamana ko dɔw kɛ mais cɛ b'i forcer f'i ka don ale ka da fɛ pour que i ka se ka o baara sɔrɔ conseil bɛ di an musow ma de tiɲɛ don an muso kan ka s'an yɛrɛ la mais conseil belebeleba kan ka di an cɛlakaw fana ma parce que olu de bɛ kɛ sababu ye ni musow fana bɛ kɛbali kɛ awɔ hali film domaine yɛrɛ tɛ baara in baden de don baara in caman ba de don cɛ dɔw bɛ yen nɔ tant que n'i taara baara yɛrɛ demande fɛ tant que n'u ma i ka hakɛ to n'u ma cɛnimuso yɛrɛ demande fɛ u t'i ta baara la e dun fana filɛ i mago b'i ka baara de la voilà o yɛrɛ de ye secrétaire bila ne m'a fɔ n ko secrétaire b'a kɛ dɛ kuma de don secrétaire bɛɛ ka yafa ma depuis m'a kalan kɛ u b'o manamanakan de fɔ patron bɛ ɲɛbɔ i fɛ patron b'a kɛ tan patron b'a kɛ tan o de kama ne yɛrɛ ko n ko secrétaire man di mais m'a ka ye dɛ wa a ma ɲɛsin ma fɛnɛ n ye n ka stage ni fɛn minnu kɛ mais du fait que n ye nin ka depuis n b'a kalan na n b'a kuma mais depuis n b'a kalan yɛrɛ kɛ o yɛrɛ y'a nege bɔ n na secrétaire ka yafa ma dɛ n'o tɛ n yɛrɛ ye secrétaire kalan kɛ hali n'o yɛrɛ tɛ an bɛɛ y'a kuma mɛn an b'a fɔ secrétaire filɛ u bɛ ɲɛb'u ka patron fɛ ou bien patron bɛ ɲɛb'u fɛ an b'a ka kuma badenw mɛn a film yɛrɛ bɛ tourner Nigérian yɛrɛ ka film tila bɛɛ y'a ye voilà ok an lajɛbaga n'an kanumɔgɔ a ye continuer a ka taa abonné an ka chaîne YouTube na an ka plateforme bɛɛ lajɛlen kan pour que an ka video kura nataw ja dumanba nataw a ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ k'olu sɔrɔ wa o t'a bannen dɛ Al Lafiya TV Canal Plus la 235 an ka ciné comédie humour ja dumanba in bɛna to ka bila o fɛnɛ kan chaque jeudi et mercredi ok tanti n bɛ segin ka n'i fan fɛ tugun comme an bɛ éducation ko kɔnɔna la toujours an bɛ to o kɔnɔna la yɛrɛ b'a dɔn sisan san mara kɛcogo man ɲi depuis réseaux sociaux ko yɛrɛ nana TikTok n'a kiritikarataw mara taabolo bɛɛ de tiɲɛna dɛ bon e hakilina yɛrɛ jumɛn ye o ko la k'a fɔ an jeunesse ɲɛna conseil jumɛn b'i bolo k'a fɔ pour que an musomaninw ani cɛmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ cɛmisɛnninw yɛrɛ olu taga bɛ nɔgɔya ko la mais an musomaninw parce que an de bɛ taa dɔ ka so conseil jumɛn b'i bolo k'a di o ko la conseil min bɛ ne bolo k'a di o ko la den yɛrɛ de bɛ se k'a yɛrɛ mara n'o tɛ masa hali n'i yɛrɛ faga hali n'i ye caméra cachée ta k'a nɔrɔ den na n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ den yɛrɛ de b'a yɛrɛ mara n bɔra bɔkolo min na n masa bɛ nin tɔɔrɔya la n masa bɛ nin ɲani na ni ne ye nin kɛ a bɛna kɛ kumasuli ye ne ba ma wa a bɛna kɛ lafiya ye ne masaw ma wa i yɛrɛ de kan k'o dɔn i yɛrɛ n'i ka denmisɛnniya i ni Ala cɛla la i ba ye tɔɔrɔ ou bien i masaw ye tɔɔrɔya min kɛ k'i wolo ka nin kɔrɔbaya fo ka se nin niveau ma i yɛrɛ de kan k'o dɔn i yɛrɛ musomaninw kɔni olu ye diɲɛlatigɛ siniɲɛsigiw ye dɔ den don sini bɛ kɛ dɔ ba ye f'i k'a bila i kunna ni ne ye nin kɛ sisan ni ne ye n ta sɔrɔ ni ne ye n ta wolo sisan n'o ye sara ne la
yaro amano voilà sisan e mana den wolo éducation tɛ e yɛrɛ la e bɛn'i den éduquer cogo di f'u k'o bɛɛ de bila u kunkolo la masaw bɛ min f'u ye karisa i yɛrɛ kɛ tan i yɛrɛ mara i yɛrɛ basigi an b'u yɛrɛ ka sini ɲɛsigi de n'o tɛ anw ta banna Ala ka ban alhamdulillah an ye caman kɛ ka ban mais o ye tiɲɛ mais conseil jumɛn b'i bolo k'a lase chef de famille yɛrɛ ma pour que u bɛ se k'u denw mara tiɲɛ don mɔgɔ seko t'i den na dɛ mais ni masa bɔra ni sira dɔ ye a den ka côté la den fana tɛ se ka ban masa ka sira ma mais denw dɔw bɛ yen u bɛ kolankolon kɛ ka bɔ u masaw ɲɛna masaw tɛ se ka kuma conseil jumɛn b'i bolo k'a fɔ masaw ɲɛna o fana base caman ye min ye masaw fana caman jɔlen t'u ka responsabilité kɔrɔ laɲini min sabatilen don i fɛ i k'o k'i den n'e m'o k'i den a bɛ bɔ ka taa ɲini kɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ka se ka den na dumuni n'e ma dumuni di den ma a ma fɔ k'i ka sɛ ni jɛgɛbaw tobi ka di den ma daraka dafalen ka di den ma tilela fana ka sɔrɔ surafana ka sɔrɔ ni den banana i ka se k'a furakɛ a ma fɔ i ka taa fini ba san ka di den ma i y'a mɛn ani samara ligisiba ninnu denw sennankolo kana yaala o fana bɛ mɔgɔ caman musomanin caman bila manamana ko la bi parce que u tɛ dumuni sɔrɔ so kɔnɔ masaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye ni denw ko kɔngɔ bila wari tɛ ne bolo wari t'e bolo i yɛrɛ ka taa ɲini e ma n'o fɔ den ɲɛna o tɛ baara la o bɛ taa ɲini cogo di ne yɛrɛ y'a bila fili jugu de la voilà ne yɛrɛ y'o cas dɔw ye taa ɲini yɛrɛ ou bien ni dutigi kɔrɔla mɔgɔ si ka sira tɛ kɛ den dɔw la ou bien ni dɔw ba banna mɔgɔ si ka sira tɛ k'u la u b'u yɛrɛ ye ten tɔ o fana b'a la ne b'a ɲini masaw fɛ u k'u gɛlɛya den ye anw yɛrɛ de ye mɔgɔ i bɛ den wolo don dɔ de ni i dɛsɛra den ka se k'i ladon ni den tiɲɛna yɔrɔ a tɛna se k'e ta o t'i ka sɛgɛn kɛlen fu ye voilà bon an ka hakili to denw na depuis u fitinin ni min se kɛra an ye k'a di denw ma an k'a d'u ma u k'a dun o fana bɛ caman bila manamana ko la hali cɛmisɛnninw caman bɛ manamana ko kɛ bi dɔrɔgu ta ni sonyɛli ni gɔrijigɛniya ni fɛn ninnu a caman bɛ sɔrɔ o sababuya la caman fana t'i janto denmisɛnninw na n bɛ bɔ ka taa tilenbara yɔrɔ la ne nana o y'a bannen n tɛ den ka vie ɲɛɲini n tɛ den ka foyi ɲɛɲini a ma nɔgɔn i m'a ye a ma nɔgɔn vraiment Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ok tanti an bɛ segin ka na an kɔfɛ dɔɔni i ka film tournage toujours e n'i ka fanu yɛrɛ cɛla bɛ cogo di bi parce que fan dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de nɛgɛ bɔlen don trop olu nɛgɛ bɔlen olu b'i wele hali 3h du matin u tɛ wele heure dɔ mɔgɔ la o b'a la fin o jɛ ko e yɛrɛ n'i ka fanu cɛla bɛ cogo di o b'a la dɛ ne den parce que hali a dɔw mana message bila i kun ni message ye 2h kɛ vocal ye 2h kɛ n'i m'a lamɛn ou bien 3h kara wulila surtout aw ka baara in filɛ f'aw k'aw da i b'i da de sinon a ma nɔgɔn faniw t'a faamuya aw bɛ sɛgɛn minnu fɛn minnu na u t'a faamuya u ɲɛ b'u ka yɔrɔ dɔrɔn de la hali n'i sɛgɛnnen don ko ne ni n ka petini taara dɔgɔtɔrɔso la a man kɛnɛ muso nana ko ne n'ale ka photo ta n den banabagatɔ bɛ n bolo bon ni a bɛɛ b'a kɔnɔna na quoi f'i ka muɲu ka sabali i bɛ muɲu ka sabali de i m'a ye bon i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ hali ne filɛ k'a fɔ don min na n ko fura sanna ka di ne ma a don ne man kɛnɛ fo ne ka docteur de ko o y'a fɔ a ka fɛn dɔ ɲɛna k'o ka bɔ ni ne ye quoi o y'a sɔrɔ ne bɛ ka ɲɛnamin'u bolo photo ta n tɛ se k'a fɔ ko n tɛ photo ta n'i y'a fɔ mɔgɔ kelen ma dɔrɔn u bɛ bɔ n'i ka a bɛ bɔ de ko karisa yadalen don karisa bɛ ta karisa jamani don alors que a taara contexte min na i m'o fɔ voilà
bon ni ni dɔw ye ɲɔgɔn ye I dusu ka di la o I dusu man di la o Mohamed Jabi delila ka nin fɔ émission dɔ la ko k'a fɔ fanu ye k'u ka sabali ko an yɛrɛ y'u ɲɔgɔnna de don bɛ mankan don dɔ la u bɛ na k'a ka photo ta ka sɔrɔ I yɛrɛ dusu man di la mais n'i ye geste dɔ kɛ hali n'u dɔw kuma n'i fɛ n'i ma kuma u fɛ ka ɲɛ ou bien n'i ma yɛlɛ k'u kunbɛn an bɛ ka kuma I fɛ I tɛ yɛlɛ an fɛ ou bien I t'a kɛ tan olu t'a dɔn min bɛ e dusu la o yɔrɔ la yɔrɔ a ma nɔgɔn an ni fanu f'an bɛɛ k'a faamuya ɲɔgɔn fɛ de n'an dusu ka d'an na don min na ne yɛrɛ kɔni bɛ ten tɔ ne ye kulonkɛmɔgɔ de ye mais n'i dusu man di la don min na I tɛ se ka girin ka mɔgɔw kunbɛn a don an ni tante I b'a dɔn ko tante tɛ mɔgɔ jugu ye vraiment a bɛ rôle min jouer film na a bɛ mɔgɔ a ka di mɔgɔw ye a man di dɔw ye a ka di dɔw ye mais mɔgɔ jugu tɛ en réalité mɔgɔ min don a nisɔn ka di a bɛ kulonkɛ kɛ mais tante e yɛrɛ e ye diɲɛ faamuya cogo di bon ne ye diɲɛ faamuya ka taa sira min fɛ I b'i yɛrɛ kɛ tout terrain de k'i yɛrɛ kɛ I ni bɛɛ ka bɛn I bɛ kulonkɛ yɛlɛ kɛ diɲɛ yɛrɛw de k'i yɛrɛ ɲɛ kumu k'i yɛrɛ kɛ I b'a fɔ ni yɔrɔ ni dɔw bɔra télé la siɲɛ kelen siɲɛ fila a bɛ k'u ɲɛna k'u kɛra star de u b'u yɛrɛ bonya mɔgɔninfinw ma n ko souvent dɔw bɛ ne yɛrɛ kɔrɔ ko karisa I tɛ nin dabila mɔgɔw bɛ k'i lajɛ ne bɛ ɲinɛ yɛrɛ ko ne bɛ bɔ télé la I m'a ye parce que stariya t'i kun na a tɛ n kun na quoi bien vrai k'i ka baara don mais a t'i kun na k'i ye star ye a tɛ n kun na mɔgɔw ye n dɔn ani n ye star ye o tɛ kelen ye I m'a ye o yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ kun na bon n'i y'o bila I kun na I b'i lafiya quoi ne bɛ n ka kulonkɛ kɛ hali ka dumuni kɛ carré kɔnɔ ou bien I jɔlen gudɔrɔnda la ka geste dɔw kɛ mɔgɔ b'a fɔ karisa nin dabila I bɛ bɔ télé la de n ko minnu bɛ ne lajɛ télé la ani ne an bɛɛ ye hadamaden de an bɛɛ ye kelen de ni tɔw y'a kɛ mun na ne t'a kɛ ni ne b'an bɛɛ la hadamaden I b'i dama kɛɲɛ o de la I bɛ diɲɛlatigɛ faamuya I bɛ diɲɛlatigɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ok tante mais sisan ne bɛna question min poser sisan o bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ mais a bɛ sɔn ka diya an ye dɛ an n'an filɛlikɛ jamaw ne bɛ fɛ ka mun ɲini tante fɛ yan tante ka n'a mago bɛ tɔnɔ dɛmɛ la n'a mago bɛ tɔnɔ dɛmɛ la sisan ka wari deli tɔnɔ dɛmɛ fɛ tante b'a wari deli cogo di tante b'a yɛrɛ kɛ cogo jumɛn na ne bɛ fɛ tante ko o jeune dɔ de k'an ye dɛmɛ bɛ to ka tɔgɔ ni minnu fɔ ne ma an m'olu fɔ ne ma ko la peine ala dɛmɛ ko ne kan ka taa dugu kɔnɔ de ne terimuso ka dɔnkili de bɛ kɛ o nana fɛn di ne ma kɛ ne kan ka taa u ka dɔnkili yɔrɔ la de awɔ kɛ ne mago tun bɛ 40,000 dɔrɔn de la 40,000 fana man ca sa denbaya awɔ e y'o di ne ma o don ko ni fɛn dɔ de bɛnna ne fana y'o dun de baya ne den bravo non ɲɛna trop tante bref I bɛ se ka baara la I bɛ se ka baara la yɛrɛ parce que ne ka nin tiɲɛniya ko ninnu ni ne ka di dɛmɛ yɛrɛ a bɛ n bila ninnu de la ka to ka yɛlɛma I bɛ se ka rôle la I b'a kɛ komi lagariya système voilà I komi nin ye n yɛrɛ jogo de ye naturellement n yɛrɛ bɛ taa n tiɲɛnen don tan naturellement yɛrɛ de parce que dɔw bɛ ɲininka o fɛnɛ la o fani dɔw bɛ ɲininkali k'o la o ko parce que k'i bɛ rôle min jouer k'i yɛrɛ ko ne bɔlen bɛ mɔgɔ tiɲɛ ne fɛ ko ne bɛ tan tɔ naturellement yɛrɛ ko tante ye lagare de fo k'o fɛnɛ faamuya de tante ye lagare de tante tiɲɛnen don ok mais tante I ni sinamuso fɛn na film na tante Aja wa awɔ I n'a cɛla bɛ cogo di ni film yɛrɛ tɛ Aja ye ne cɛ de ne cɛ ye Keyita Aja ye Keyita ye ni caméra t'an kan an bɛ nimɔgɔmusonin kulonkɛ de kɛ I m'a ye a b'a fɔ ne ma k'ale muso ne b'a fɔ a ma k'a cɛ n cɛ y'a ye I m'a ye mais ni baara yɔrɔ nana jagoya an bɛ ni baara yɔrɔ nana I ka jugu tana a cɛ ma yɛrɛ tani a to yɛrɛ I ka jugu a ma yɛrɛ ne jugu a ma trop ok tante sisan kɔni émission bɛna se a ban yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ I baarakɛɲɔgɔnw ye ani an filɛlikɛ jamaw ɲɛna o yɔrɔ diyara n ye ni ye n furukɛ fo n tɛ ɲinɛ Alisamu kɔ
parce que jɔnni kunna di sababu mun na an ka teriya de nana ni n bɔra a ka clip la donc n bɔlen clip la ala y'a kɛ n diyara diɲɛ mɔgɔ ye o kɔnɔna na n kɔrɔkɛ ye dɔnkili da n'o ye Fakoli o ye n ta clip la o bɛɛ sɔrɔla olu ka sira fɛ n'a ye n diya n bɛ se ka n sigi yan ka wuli n t'a foli kɛ mais n tɛ fisiri wale ye n b'u bɛɛ fo u bɛɛ kɛra jɔɲɔgɔn ɲuman ye ma ni n bɔra o yɔrɔ la n bɛ Koma Jabate yɛrɛ fo kosɛbɛ ni ye Koma Jabate fo n bɛ acteur ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ne de bɛ n diya film min kɔnɔ trop parce que ne de ye Kuyate ye Koma ye Jabate mais Koma fɛnɛ ka jeli ye ne u bɛɛ bɛ wari di ne de ma u bɛɛ bɛ ne sɔn donc kulenikayɛlɛ kɔ foyi tɛ yen donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u ka Kuyate muso b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na n bɛ n ka faniw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen fo Koma yɛrɛ ɲuman k'an ye chance sɔrɔ ne ni Sara ani ne ba parce que an bɛ ka rôle jugu jouer mais ala y'an diya diɲɛ mɔgɔ ye o ye tiɲɛ ye bien vrai k'an tɛ ka ɲuman kɛ mais n'an bɔra jama bɛ kule an nɔfɛ an ka di mɔgɔw ye o ye ala tanuba ye an b'an ka faniw fo k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo k'an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo mais n yɛrɛ bɛ n jatigiw bɛɛ lajɛlen fo dɛ n tɛna mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ yan parce que n'i ye kelen fɔ i mana ɲinɛ kelen kɔ a bɛ kɛ koyi i bɛ don dɔ gasi la voilà n yɛrɛ bɛ n jatigi bɛɛ lajɛlen fo a ma nɔgɔn ok tanti mais e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye an ka nin émission in sigili la non a émission ka ɲi parce que ne ka ko dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ caman tun t'olu dɔn i ɲininkara plateau dɔw kan cogo cogo dɔw tɛ bɔ ni ɲininkali dɔw ye donc n ye caman fɔ yan nɔ alhamdulilayi o bɛɛ y'a diya dɔ ye i m'a ye n ka vie caman n'o fɔ yan nɔ sisan o bɛɛ y'a diya dɔ ye n'ala sɔnna ma ala k'aw bolo mɛn a ka baara la ala k'aw yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ok, merci. Donc, on a une émission blanche. Chers amis, chers téléspectateurs, nous vous remercions d'avoir suivi. On se dit au revoir et à la semaine prochaine. Inch'Allah. Bye bye. Ciao.